permis C tun mun fɛ n y'a doublé ka permis D sɔrɔ san 4 le ye ten ni bisiboli la Bobo Djilasso kɔnɔ ne donna ra projet dɔ sababuya de la ale le y'an dɛmɛ an ye permis kɛ n ye n ka permis doublé ni kɔnɔ a kumana Sotraco fɛ Sotraco n nana formation kɛ Sotraco ra ka stage kɛ n ye stage kɛ ka ban o ye contrat di n ma 2021 na a daminɛma i mana taa fɔ mɔgɔ o mɔgɔ ye k'i bi permis kɛra i bɛ fɛ ka car boli bus boli o bɛɛ b'a fɛ ma muso baara tɛ sɔgɔma joona ko lo baara voilà ale fana yɔrɔ na gɛlɛya dɔɔni tun bɛ ne bɛ wuli 3h du matin ne kan ka kɛ gare la 4h du matin voilà tuma dɔ ni n yɛlɛla tile fɛ de n bɛ baara kɛ tuma dɔ 23h b'a sɔrɔ n ma don so ba dɔw yɛrɛ delila ka fɔ n ma k'i bɛ volant nin tourner cogo min na nin ko tiɲɛ na nin a bɛ mɔgɔ siran a bɛ cɛ siran a ka gɛrɛ la